Sugandili ka kɛ lahum muminin jamana musoman bolo n'a ma kɛ n'Ala ni kira ta ye min amrihim kabini u yɛrɛ ka koɲɛw la wa man mɔgɔ o mɔgɔ ya'si ni Alahu taala ka yamarukan sɔsɔ wa rasulahu ni Ala kira ka yamarukan sɔsɔ faqad dalla b'a to o tigi filila dalalan filila mubina ni min n'o bangenen bɛ wa bon a ye cɛman ni musoman a y'a fɔ yan nɔ yɔrɔ 10 cɛ ye 10 ye muso ye 10 ye a laban yɔrɔ a y'o de fɔ k'o caya wa zakirina allaha kasira cɛ min bɛ ala tɔgɔ fɔ ka caya ani muso min bɛ ala tɔgɔ fɔ ka caya zikiri o zikiri subahanallahi fɔ don la ilaha illa fɔ don alhamdulilayi fɔ don salatu ala nabi don sallallahu alaihi wa sallam i y'a faamuya nin kelen o kelen n'i b'a kɛ k'a caya han ala y'i fara teriw kan o kɛ maa dɔ bɛ yen a bɛ se ka zikiri fɔ wagati dɔ la a bɛna a dabila n'i y'a dabila ale ye nafigiya bɛɛ fɛn o fɛn n'i ye dɔɔnin kɛ o b'i b'o nafigiya kɔnɔ fɔ ale n'i b'a la tɔgɔ i b'a fɔ k'a caya de n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka bɔ a nafigiya kɔnɔ parce que munafigiw a y'u fɔ an ye suratu nisa'i kɔnɔ ko wala yadhkuruna Allah munafigiw tɛ ala ko fɔ illa qalilan ko tumani ncinin a man ca bon masa u bɛ dɔɔnin dɔɔnin min fɔ o kɔni ye sudonbaga ɲini de ye sudonbaga o dɔw ta ye sudonbaga n'a sara ko ne ye karisa a bɛ seli i ye seliko kelen min kɛ o ɲɛ n'u y'o fɔ o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw b'i su dɔn bon zikiri sa o kɔni fɔra de k'o caya o cayali min fɔra ni maa min ko ko ne ye silamɛ ye dɔrɔn ni silamɛ ye i tɛ tarika si la i ye silamɛ ye 24 heures kɔnɔ a k'a sɔrɔ la ilaha illallah walima subhanallah walima alhamdulillah i ka fɔta kana dɔgɔya ka tɛmɛ 300 kan. Ɔ ni ko i ye silamɛ dɔrɔn de. Awɔ. D'accord, bismillah. Naam. Sɔgɔmada kelen ma f'i ye sa ko 24 heures. 24 heures. N'i tɛ tɛ tubabukan mɛn i ma dugukolo ɲɛ f'i ye. I y'a faamuya. N'o tɛ maa min ko k'ale ye muridi ye. Muridu. Maa min ko ne bɛ lahara de laɲini. N karamɔgɔ min n'i kɔ sira yira n na n bɛ lahara sɔrɔ ni min ye. O ka hakɛ la isna ashara alifan 24 heures kɔnɔ i ka 12,000 de sɔrɔ a la. 12,000. A fɛn o fɛn a k'a sɔrɔ i 12,000 kɔni i y'o sɔrɔ. I y'a kɛ salatu ala nabi ye i y'a kɛ la ilaha illallah n'a y'i diya a dilan 2,000 kɛ nin na i ka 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 2,000 kɛ nin na 24 heures kɔnɔ par l'heure foyi t'i bolo 24 heures kɔnɔ ka tɛmɛ ala ka baara kan. Ni i ye dɔ bila diɲɛ baara kosɔn dɔrɔn e tɛ muridi ye. Ɔ o tuma o 12,000 min ni maa b'o kɛ o 12,000 i kelen tɛ dɛ a b'e ladon ka maa wɛrɛ ladon i nɔfɛ. A b'i ta mɔgɔ wɛrɛw ta minnu bɛ yen tɛ ka n'u ye n'olu tɛ maa si nɔfɛ olu bɛ 300 min kɛ o bɛ bɛn olu ladonni ma alijinɛ kɔnɔ. E ye 12,000 min kɛ 24 heures kɔnɔ a b'e ladon ka maa wɛrɛ ladon ka maa wɛrɛ ladon fo ka taa to maa min kan ka don i sababu la k'o jate ka taa ban. N bɛ kelen kɔni fɛ la ilaha illallah a ba 70 o ye maa kelen ladonna ye alijinɛ kɔnɔ. I y'a faamuya salatu tɛ sɔrɔ ma sɔrɔ salatu 12,000 o b'i ladon alijinɛ kɔnɔ. Salatu 12,000 salatu ala nabi o 12,000 o b'i ladon alijinɛ kɔnɔ. Allahu akbar o ye a tɛ o ye bon o fi hakili arifin ala dɔnbaaw baw min mana kɛ waliyu ye n'i sera degere ma adamu kuturi la a yiri maa wɛrɛ min na kana don i dusukun na foyi miirila kana don i dusukun na ala kelen kɔ ni miirila fɛn wɛrɛ la dɔrɔn i bɔra arifin kɔ diwani kɔnɔ i donna muridinaw ta kɔnɔ ni miirila fɛn wɛrɛ la dɔrɔn i bɔra arifinaw ka diwani kɔnɔ. Allahu akbar. E ka wagati ko suma. Taqulu. Maa min ne b'a fɔ. Lilladhi. Maa ma. An'ama Allah. Ala nɛɛmana. Alayhi. Maa min kan. Wa an'amta. Ani e Muhamadu yɛrɛ nɛɛmana. Alayhi. Maa min kan. Amsik. Maa min b'a fɔ a tigila maa ma e ka minɛni kɛ. Alayka. Alayka i ma. Zawjaka ye furumuso min n'i bolo. Wattaqillah. I b'a fɔ ko e ka siran Ala ɲɛ. Wa tukhfi ma. E bɛ fɛn dogo. I yɛrɛ kun kɔnɔ Muhamadu. Allah. Ala mabudi Ala bɛna min da kɛnɛ kan. Wa takhsha an-nasa. Ɔ a ye m'o de fɔra ko Ala kɛra tilennen don. Ala kɛra tilennen don. Zeyd bin Haritha o ye o bɛ Ala kira nɔfɛ a ka jɔnden don. Jɔn in an ma Khadija de y'a di Ala kira ma. A bɛ baara kɛ Ala kira ye. Ka fara Ala kira ci a n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. I y'a faamuya? Tuma min Zeyidu b'a bolo cilen Zeyidu ka somɔgɔw y'a mɛn ko Zeyidu bɛ Madinɛ u wulila ka na kira sɛgɛrɛ. Nin y'a kabini a bɛ Makan de u wulila ka na Makan o y'a sɔrɔ kira cira o kira y'a kɔnɔ o nana sɔrɔ a sɔrɔ yen tuma min u k'a nana Zeyidu nɔfɛ mɔgɔw y'a kɛ jɔn ye ka n'a feere jɔn tɛ masakɛ den don u y'a minɛ ka n'a kɛ jɔn de ye o tuma an nalen b'a kuma bɔ wari min b'i fɛ i b'o fɔ n ye an ye an b'o k'a kumabɔlan ye ka d'i ma Ala kira ko parce que n y'a mɛn nka sa sani ne k'a da a latigɛ a yɛrɛ kɛra baliku ye 200 a yɛrɛ kɔrɔ a yɛrɛ na a yɛrɛ a y'a ɲininka n'a ye min fɔ a ye faw y'a wele fa minnu nana ka bɔ Sami o y'a wele awa i tɛ jɔn ye dɛ i ye hɔrɔn de ye wa an nalen b'i nɔfɛ an ka taa ni i sɔnna an b'i kumabɔli wari di a ko ɔhɔ a ko n y'a ka kuma mɛn n y'a ka kuma mɛn ne bɛ cɛ min ka jɔnya la o ka jɔnya ka di ne ye n faso masakɛya ye n bɛ cɛ min bolo jɔnya la o ka jɔnya ka di ne ye n faso n ka kɛ hɔrɔn ye ani n ka kɛ n faso masakɛ ye a y'o f'u ye ko bɛɛ fɔ a ko ne kɛra y'u wele b'a kɛra cogo di ayiwa a ko an ma k'a b'i fɛ ka tɛmɛ a fa n'a baw kan a b'i ka jɔnya ta an ka hɔrɔnya ye Ala kɛra ko a y'o fɔ a ko barisa n'a y'o fɔ ne fɛnɛ ba ne fɛnɛ tɛ aw bɔ yan ten k'a sɔrɔ n bɛna kɛ min ye ni m'o yira aw fɛnɛ la o yɛrɛ bɛ Ala kɛra y'a ta a tɛgɛ ma ka bɔ a ye faso fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ a ko nin den min filɛ n ye nin kɛ n den ye ni n bɛ balo la n den don ni n taɲana a bɛ tiɲɛ ta Zeyidi min filɛ n den don n'a bɛ balo la i y'a faamuya n den don n'a sa ni n sara a bɛ tiɲɛ ta a ko i y'o mɛn a yala a ma dan o ma ani fa ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa Kuresi ka baroda bɛɛ la ka den yira den yiralen sa ka tila pewu han ninnu ko ko nin fana ye anw fana bɔ nin ye somɔgɔ suma bɔ o yɔrɔ bɛ fɛn min dɔ bɛ Ala kira bolo a y'o ta k'o di fa ninnu ma ko n'u taara k'u ka nin di a ba ma ko a den bi yan ko jɔn tɛ bilen ko hɔrɔn don ko ni Muhamadu Rasulullahi den don n'u nisɔndiyara n'o ye o wulila o taara o Zeyidi de tora sa komi Makan ka Kuresi k'a fɔ ko jɔn ka hɔrɔnyali Kuresi muso ka furu o ma la hawla wala a bɛ ko n'i ko yahudiya muso ma k'o ka furu maa wɛrɛ ma min tɛ yahudiya ye o ma nɔgɔn la hawla wala o tɛ kɛ o n'ale i ban ka furu aw ma yahudiya tɔw b'a éliminer u b'a faga tuma min ni nin kɛra Zeyidi bɛ yen Zeinabu bintu Jahsh ani Abdullahi bin Jahsh bɛ ba la o bɛ fa la o balimamuso don Ala kira taara o ɲini a kɔrɔkɛ fɛ a ko n nana i dɔgɔmuso ɲini n b'a n y'a ɲini n bɛna ɲini a kɛra Abdullahi ɲɛna ko ɲinini ye Ala kira yɛrɛ ye a bɛ muso ɲɛna ko ɲinini ale bɛna di Ala kira yɛrɛ ma Abdullahi ko n'e kɔni ye fɛn fɛn kɛ ko n'anw sɔnnen bɛ n'o ye ala i mana fɛn fɛn kɛ an jɛnnen bɛ n'o ye o yɔrɔ bɛɛ Furu bɛna se don min a ye Zeyinabu a ye Zeyidi tɔgɔ fɔ. Nka muso kɛlen k'o dɔn, muso nisɔngoyara. Ka balimakɛ kɛlen k'o dɔn, o nisɔngoyara. O ye nisɔngoya yira. Furu kɛra. Muso bɛ Zeyidi fɔ. Muso bɛ yɛrɛbonya k'a la. Yala muso caman ka furu bɛ sa. I bɛ yɛrɛbonya min k'i cɛ la. Cɛ dɔw bɛ cɛw ni tɛ kelen ye. Dɔw ni bɛ yen n'i ye yɛrɛbonya ni k'o la dɔrɔn o bɛ ni bɛ ban i la. O ni bɛ ban i la pewu. A k'i b'a kunkolo kɔfɛ dɛ. O ye cɛ ye. Bon nin ye ba yira Zeyidi la min kɛ. Zeyidi yɛrɛ fɛ masakɛ den don. Surtout a ye ala kɛra denya tɔgɔ sɔrɔ ka d'a kan. Aa Zeyidi fana ko nin yɛrɛ bonya tɛ kɛ ne la. Ni yɛrɛ bonya tɛ kɛ ne la. A ni ala kɛra tigɛra ko ni muso kelen bɛ k'a sɔrɔ ma furu sa. A y'a sɔrɔ ala kɛra kira ye muso ye. Kira yɛrɛ ɲɛ bɔra muso fɛ. Muso ye ka yɔrɔ in de ye nin ye. Bon kelen. Ala ko ko payi n bɛna doni ta ka bɔ silamɛw kun sisan. Ni cɛ bɛ muso kun, ayi muso bɛ cɛ kun. Han? Cɛ tɛ k'a minɛ cogo ɲa. E y'a ye. Muso in ka ko y'i diya. Ni nin cɛ ye nin bila dɔrɔn ne bɛ furu sa. Ne bɛ nin furu. Ni nin cɛ ye nin furu sa ne b'a furu. I b'o min fɔ i kɔrɔ jurumu si tɛ i la n'i ma ci bila muso ma. Aa i ma ci bila muso ma. N'i furu sara bi cɛ o min fɔ n'i m'o fɔ ni cɛ nana bila na dida bari i y'a ɲini jurumu si t'i la i y'a miiri tali min kɛ. Ayi non o yɛrɛ o yɛrɛ musa. Ɛ tigɛrɛ Mali yɔrɔ min fɔra n ko ye n'a bɛ dida a bɛ dida de la. O ne filɛ de la. Maa min ma fɛn kalan ka na to k'olu ka kuma ɲɔgɔn fɔ sa i tɛ siri ka bon ne ma. Maa min bɛ maa ɲininka ko muso b'a cɛ kun ko tora fɛn ci o ma ko ko ne ka k'i fɛ. O ye dɔnnibaga ka kuma fɔta ye. Nin kɛlen a ko n bɛna n sago sɔrɔ. Ɛ den nana fɔ ala kira ye ko n b'a fɛ ka muso furu sa ni muso in nege bɔra n na. Ala kira ko a ko i muso min b'i bolo a ko i de ye ala tɔɔrɔ sa. Ala ko ko cɛ muso nege bɔra a cɛ la a nana fɛ ko a nege bɔra n na a nege bɛ yɛlɛ ka fɔ ko ko o tɛ kun ne ala fɛ han n'i bɛ tiɲɛ dogo ne t'a dogo ne t'a dogo dɛ i kana nin ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ ka ne nin fɔ a ko b'a bila dɔrɔn fo k'a bila ala b'a fɔ dɔrɔn ka fɔ a ye k'a bila n'a y'a bila a t'a ta e k'a fɔ ala ka di muso bila muso min bolo o bɛ o fɔ kun ye jumɛn ye a den tɛ waliden don waliden na bɛn'o ɲɛf'i ye sisan ayiwa nin fɔlen kira ma sɔn ka min dogo a ye nin fɔ mɔgɔw y'a dɔn. Ɔ Zeyidi nana bila sa a bilalen min nana b'o la ala bɛna o ɲɛfɔ an ye. Wataksha nasa e Muhamadu bɛ siran maaw ɲɛ o bɛna fɔ k'i y'i denkɛ muso furu. Ala a ko a ka kan an taksha i ka ale i ka siran ale den ɲɛ ka muso in furu kɛ kɛ mun kosɔn min bɛ kuma min bɛ mɔgɔw da o ka tigɛ ka bɔ mɔgɔw da. Mana min ni Zeyidi nana banni kɛ muso in na wasara a ka mago la. Ɔ mago de don ni ɲɛ wɛrɛ muso fɛ i bɛna mago dɔ i bɛna mago dɔ de dilan ne y'a bila don min e ka mago banna ne y'a bila don min e ka mago banna ni cɛ wɛrɛ min y'a ja ka n'a hasidiya bilen i silamɛ ɲɔgɔn dɔ ye kuma ɲɔgɔn fɛ ee o t'anw fɛ yan dɛ e ka muso furu salen e y'o ta susu ni hɛrɛ b'e la nin bɛ juguya de minɛ sa. Jɛnɛ jumɛn ɔ a ko dɔw dɔw ta ma y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ b'u deli u b'a fɔ t'a fɛ. Wa an t'a t'i bolo i tɛ ka batigi kɔnɔ. Ka mɔgɔw kɛ ka t'i deli ka fɔ ko t'a fɛ o tɛ o tɛ i b'a n'a y'a sɔrɔ i b'a fɛ i t'a fɛ ka muso poroporo o bɛ yan sani mɔgɔw kana delili kɛ n'i ye mɔgɔw natɔ i yɛrɛ b'a fɔ ko cɛ n bɛ dingɛ min kɔnɔ nin ye n bɔtɔ a kɔnɔ sa ne b'a fɔ ko bɔn n ye nin baara nin kira kama ka sɔrɔ a ma ban o kama dɛ fɛn dɔ de b'i kɔnɔ n'o tɛ ni min kɔni ko mɔgɔw nana deli n'u y'a f'i ye don o don ko n'o don i yɛrɛ k'a ta ko n'o don e yɛrɛ k'a furu n'o fɔr'i ye tuma tuma i b'a sɔrɔ a tigi banna a la de i yɛrɛ dɔ b'an fɛ o y'o fɔ dɔw ye o ɔhɔn ɔhɔn k'e yɛrɛ ka fari bolo dɔ la Solomani Kulubali tɛgɛ kɔni bɔra i bolo da la. Furu sara ni i nana ɲɛbɔ a fɛ i bɛ taa la segin juru kelen de tigɛra fɔlɔ n'i ma haramuni fɔ i ma bila ko saba fɔ ka da ɲɔgɔn kan i ko a ma dɔrɔn ni i furu sa o ye juru kelen bɔlen juru saba de n'i ye hɔrɔnmuso furu juru saba de b'i ye n'i ye bila ko kelen kɛ kelen tigɛra ni ta nin k'a ka kalo saba ban ni ɲɛ bɔra a fɛ dɔrɔn i b'i ka fini ta i bɛ taa yɛlɛma i ka sɔrɔ k'a fɛ n'a sɔrɔ a taar'u ka so i bɛ t'i buramuso fo ka taa den na ka taa da n'a sɔrɔ a turuli ma ka so i b'i ka birifini ta ka taa i b'i buramuso fo i b'a fɔ ko tɛmɛ an ka taa an da so kɔnɔ n ba b'a fɔ wuli ka bɔ foyi t'a la i bɛ taa n'a ye furu ma k'a fɔ ko ka mɔgɔw wele ka se furu kan furu t'a la o t'a la ni furujuru kelen t'a la tigɛra n'i y'a n'a b'i ka so o de kosɔn a fɔra ko n'i muso bila kana bɔ i ka so fo lida ka ban n'a bɛ yen dɔrɔn n'i ɲɛ bɔra a fɛ i bɛ fini ta i ka minɛn ta ka na don n'a ko e bɛna ne fɛ yan mun na ayiwa a y'a b'u ye wa ne bɛ n'i fɛ yan mun na i so y'i ta yan i bɛ don i bɛ da sɔgɔ foyi t'a la i seginni min kɛra ŋaniya wa bari ala ko k'o y'ale bɔ i ye min kɛ bilali min kɛ o ye kelen ye n'a y'i ja seere bɔ a la n'a m'i ja kana seere bɔ a la bɔn n'i ye seere bɔ a la n'i nana a bila muso filanan ye sani a k'i da in ka ban i bɛ se k'i ka minɛn cɛ ka taa tuguni n'i nana bila ko sabanan na sa a banna a haramuyar'i ma i da banna o de da ban haramuyar'i ma. O mun na a ɲininkali kun b'a la i bɛna yɛrɛ y'a fɔ dɔrɔn a y'a ye de o caman bɛ a bɛ mɛna jɛnɛya de don i y'a faamuya ni n'a dafara naani na ala ko wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin ala ko n'a b'a fɛ muso dɔ b'i kun o nege bɔr'i la i ye dɔ ye o ka di i ye i b'a fɛ furu kana bila ni nɔrɔ a ko jurumu t'i kan i bɛ nin bila dɔrɔn nka sa min ka gɛlɛn ale ala ma i ye min bila ka wari minɛ a la sa o de ka gɛlɛn ale ma i bɛna min bila ka wari minɛ o la ahɔ o tuma i ye kɛlɛ wuli n'ale ala cɛ kosɛbɛ kɛ foyi a kelen kɔfɛ ka denmisɛnnin wele yen kosɛbɛ a tɛ a ma foyi k'i la ni ka ban don a ni masa in tɛ ko la sa a tɛ segin ni o ye ɲinini kura de ye n'i ye muso bila ni kalo saba dafara dɔrɔn ka tile kelen yɛlɛ a kan n'i k'i bɛ segin muso ma a bɛ muso de sago la n'a ko k'a bɛ segin i ma i bɛ furufɛn kura bɔ i bɛ furufuru siri n'a cɛ nka sa i ye bilali ko fila min kɛ o bɛ yen walima i ye kelen min kɛ o bɛ yen n'i nana bila kɔfɛ dɔrɔn a bɛ haramu i ma. O ye suruteli ye o t'a o ɲin t'a la hali n'a ye san tan kɛ n'a ye den o den sɔrɔ i den don i den don a tɛ ka furu kɔnɔ de o tuma cikɛla nege t'i la. Ni cikɛla nege t'i la i bɛ taa fɔ sariya ko n den tɛ o tuma a bɛ harima abadan abadi ni cikɛla kɔni nege b'i la i bɛna ne n'u nana ko bɔn kɛlɛ banna muso bɛ na denw baba e nana b'a fɔ ko e nana n ka cikɛlaw ye. Ni maa nana k'a ta ye den sariyatigiw kan k'o gosi ni cɛkɔrɔba don den ye muso min y'a bila o de ta don muso surusera ka bɔ min muso surusera ka bɔ min fɛ yen ka taa so k'ale tɛ cɛ fɛ cɛ ko ne b'a fɛ n b'a bila n'a ye san tan kɛ cɛ muso don n'a ye denw de sɔrɔ a bɛ cɛ ta ye o ye sariyatigiw ta ye wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islahan. O b'i ni ala cɛ du yina o b'i n'i ka diinɛ to ɲɔgɔn bolo. Muso de dimina walima ne de dimina dɔrɔn n ye n kɔ don a la n m'a bila dɛ. O ye du yena ye. Eh ito bana amina se ya nabi da sallallahu alaihi wasallam na sara abin na kan aye an ga ta falamma tumanami ada zaidun ni zaidi baninge amsola wataran aya mago bala tumami wajina jafa an mataye musayin fure muhammadu ma Zaidi y'a bila dɔrɔn tile saba ala kira y'a lasegin. An ye leadership bɛ dɛmɛ a ala kira ni maa cɛ. N'a ye muso in furu sisan n'a ka k'a ɲɛ bɔra a fɛ sariya y'a dege k'a muso bila sisan ala kira b'a furu sisan leadership t'a la. O ye khususiyatu rasulillahi. Min de ye kira ka kɛrɛnkɛrɛnnako ye. A ye muso in furu a ma jɛ ɲini kɛ maa fɛ ka silamɛw wele k'u fila fa buru ni sogo la. K'u ka sogo caman tobi o ye buru caman dilan silamɛw wele ka na a yɛrɛ dumuni kɛ nin ye n ka walima ye Zedi yɛrɛ nana ka n'i sigi ka dumuni kɛ fo i ka se ni de la ni ka k'i ta ye ni ni kɛra i bɛ ni to Ala bolo n'Ala ye min fɔ i bɛ ni bila o kan a bɛɛ kiri ya kelen Ala kɛra bolo Zedi tɛ kɔɲɔmuso ye wa? Zainab tɛ kɔɲɔmuso ye wa? Zedi nana kɛ n fa kɔɲɔmuso ta. Allahu akbar. An masa ye nin kɛ mun kosɔn jurumu kana kɛ muminu kan fi azwaji adiyaihim o ye waliden minnu tɔgɔ da k'u denw olu musow furuli la. Waliden nana lamɔ i fɛ i y'a lamɔ k'i den don n'a ye muso ta n'a y'a bila don min i bɛ se k'a fɔ waliden de don n'i y'o kɛ n'i bɛ o bɛ fara muso minnu kan olu bɛ samara don sisan ka fini ta ka da u kun ka diɲɛ bɛ yaala min kɛra e m'o dɔn dɛ ayi anw m'o dɔn balaw min wele m'o mɛn n ko karisa yɛrɛ y'a yɛrɛ denkɛ muso de ta kɛ a y'o tɛ o fara jɛnɛ ko a fara anw de kan muso nin kɔni ye ala donni de y'aw musa. Allahu akbar. A yɛrɛ b'i muso ta foyi t'a la. A yɛrɛ b'i muso ta foyi t'a la. N ka ko ala kɛra muso tali haramuyalen don. N'o tɛ n'a sɔrɔ ni sisan waliden i y'a lamɔ i y'a faamuya i y'a kalifa i muso dɔ la o ka janto a la ni e nana furu sa e nana o muso bila han muso min y'a lamɔ a bɛ se k'o ta k'o furu foyi t'a la ala fɛ yen. I b'o ta ni n'a muso den tɛ i b'o ta awɔ i kɔrɔkɛ o waliden don kɛ foyi t'a la lam yakhruj min sulbika a ma bɔ i kɔkɔli la den o den ma bɔ i kɔsoli la i b'o den o muso ta o den o den ma bɔ i kɔsoli la n'i tɔgɔ da la k'i den don a bɛ se k'i muso ta i dɔgɔkɛ den bɛ se k'i muso ta i kɔrɔkɛ den bɛ se k'i muso ta. I b'a ta foyi t'a la i fa ncinin muso ye b'o ta kɛra wari kuma lamɛn. An ka taa tumana min na ka da o wasara n'olu y'u mago ban minhunna o muso ninnu na wa kana amrullah ala ka yamarukan kɛra baara fɛn ye n'ala ye fɛn min latigɛ o de ye baara fɛn ye min haraji a ma wuli jurumu kelen na n'o kɛra ala nabi n'o ɲuman kan fɛn na ala ye fɛn min daga lahu a ye jurumu kelen ta k'o kɛli la ka muso bɛɛ daga kiraw ye o de ye ala ka taasira ye kiraw cɛrɔ kalaw kira minnu tɛmɛna min qablu ka kɔn na o ɲuman fɛn min tun bɛ koro t'a si kan n'a ye ja muso furu fo 100 n'a ye ja fo 300 hɔrɔnmuso Sulemani kelen hɔrɔnmuso 300 ta jurumu t'a kan a tɛ ɲininka Allahu akbar. Ala ka yamarukan kɛra qadaran latigɛ ye maqduran min kɛra latigɛ fɛn ye n ka bɛ kira minnu ma yuballighuna risalatillah maa minnu bɛ ala ka kiraya lase maa minnu bɛ siran Allahu ta'ala ɲɛ u tɛ siran maa si ɲɛ illallah fo an ka Allahu ta'ala kelen pe ye a wasara billahi ni Allahu ta'ala ye hasiban jatelibaga y'a ka jɔn ka baara la. Muhammadu min filɛ nin ye a ma kɛ aba ahadin maa kelen fa ye kabini aw cɛw la Zeyidi fa tɛ Osmani denw de tɛ i den ye o muso furulen tɛ haramu y'i kan. Nka sa Muhammadu kɛra Ala ka ciden de ye a kɛra nɔgɔ ɲumanw tiimɛbaga ye Ala yɛrɛ de ye nin fɔ ni maa min ko k'o tɛ tiɲɛ ye ka t'o wuli yɔrɔ yira anw na. Allahu ta'ala kɛra Ala kɛra dɔnni masa ye ni diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Ya o mɔgɔw maa minnu limaniyara aw ka Ala kosuma kosuma nin na kasiran min ka ca aw ka Ala saniya bukuratan sɔgɔma fɛ ani wula fɛ. Ala ale de ye masa ye ale de bɛ nɛɛma kɛ alaykum aw ma a n'a ka malikaw Ala bɛ o kɛ mun kosɔn a k'aw bɔ kafiriya dibi fɛnw nɔ ila nɔɔri ka taa limaniya nɔɔrɔ ma. Allahu ta'ala kɛra rahiman hinɛ masa ye muminun na ka tɛmɛ u faw n'u baw kan muminun ka foli kan Ala bolo don min yalqawna n'u ni Ala bɛ ɲɔgɔn kunbɛn salamun salamu alaikum do. Ala ye sara labɛn ka bila mumunu ɲɛ sara min n'o ka bon ya e n'o ma anw masa anw ye ci i kɛ seere ye ka mantonw kan an y'i kɛ nisɔndiyabaa ni maa min y'i tiɲɛtigiya ni alijinɛ ye an y'i ci k'i kɛ baabalibaga ye an y'i ci k'i kɛ welebaga ye ka taa Allahu ta'ala ma n'Allahu ta'ala yɛrɛ ka jɛ ye an y'i kɛ fitinɛminɛ ye min bɛ nɔrɔ ye. Ya Muhammad ka muminu nisɔndiya bi anna alfadlan ka o samantiya bɛɛ o ye min Allah ala yɔrɔ kabira samantiya min ka bon n'o ye alijinɛ ye. N bɛ jaga feere da ye kana sɔn ka tugu kafiriw nɔfɛ kana sɔn ka tugu munafigiw kɔ fɛn na fɛn min n'i ka sariya tɛ bɛn wada aza o bɛ tɔɔrɔ min da i kan o ye k'o to yen e k'i wakali sɛmɛ ala Allahu ta'ala kelen bɛɛ kan a wasara billahi ni Allahu ta'ala ye maa min ye Ala sɔrɔ ka k'i jigi sɛmɛ yɔrɔ ye Ala maa kɛra n jigi sɛmɛ yɔrɔ ye. Ya aw mɔgɔw maa minnu limaniyara maa min zakatumul mu'minat n'a ye mumini musow furu furuli kɔfɛ hali na muso ninnu bila min qabli an ka kɔn tamasuna saraka don n'u ye i ye maa ɲini a somɔgɔw fɛ o bɛnna o ye furufɛnw fɔ i ye furufɛn bɔ furu sirila i ma don ni muso ye fɔlɔ i nana muso in bila Ala a ma wuli lida la aw ye alayhinna muso ninnu kan k'a ka joona n'a b'o jatew nɔfɛ lida sigi t'o la i ye muso ɲini a somɔgɔw fɛ u y'a d'i ma i ma don n'a ye fɔlɔ i y'a bila a tɛ lida sigi n'i sara a bɛ furuja sigi a bɛ furuja sigi nka n'i y'a bila ka sɔrɔ i ma don n'a ye a tɛ lida sigi lida ni furuja tɛ kelen ye lida furuja o ye ni muso cɛ sara muso bɛ kalo 4 ni su 10 min kɛ ni hɔrɔn don ni jɔn don kalo 2 ni su 5 o de ye furuja ye. Lida ye muso bila n'i y'a bila sisan a bɛ kalo 3 min sigi k'a dɔn n'a kɔnɔma don walima n'a kɔnɔma tɛ o de tɔgɔ ko lida. Ayiwa an ka taa n'a bɛna a musow bila a ka muso ninnu daamu ni dususumafɛn ye a k'u sira labila sira labilali la ila min cɛ ka ɲi. Sisan e ye muso ɲini. O ye dɔgɔtɔrɔw ka dɔnni an t'o nɔfɛ an bɛ min nɔfɛ Ala ta an b'o dɔrɔn nɔfɛ. N y'a f'u ye u y'a baraji cogo min a bɛ ten cogoya de la ne ko sini ba ba motari b'a bɔ nin kan ni kan. N'a y'a sɔrɔ i ma tɛmɛ n'a ye yɔrɔ Bamakɔ kan ni fɛn bɛɛ ye ni sagoya furu siri n'u ko k'o y'o bila kana fɔ ko a ma don n'a ye dɛ parce que kabini sisan k'a d'i ma a bɛ t'i fɛ yen kosɛbɛ furu sirilen yɛrɛ kɔ a bɛ t'i fɛ yen n'o n'i y'a bila o la furufɛn bɛɛ y'a ta ye a bɛɛ y'a ta ye n'a y'a sɔrɔ komi fɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun b'a kɛ cogo min npogotigi bi bɛɛ d'i ma i t'a yelen don i t'a dɔn i y'a faamuya ne dɔgɔkɛ in tɛmɛtɔ filɛ ne ye nin muso d'a ma don min Ka taa don kɔɲɔso la o don muso min dira ma a m'a yelen dɔn fiyewu i y'a faamuya n'a kun ko k'a y'a bila ka sɔrɔ a ma don n'a ye sa furufɛn bɛ tila fila ye tila kelen bɛ di muso ma kelen bɛ segin a ma nka a kelen ko ka sow lajɛ furu wari bɛɛ ye muso ta. Waaleykum salaam. Ah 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 i ye ala kuta jira nka sa man a ye su tigɛli a y'a ba i bolo min kɛ o fana jurumunba ka ban ale kan. A ye ɲininkali min kɛ sisan muso fila de b'i fɛ muso kelen i taara o fɛ yen i y'a ɲini i bɛ basi daji a y'a ban i la n'a y'a ban i ye cogo bɛɛ kɛ i wulila dɔrɔn i dumuni k'i ka i kɔni ta dan ye dɔrɔn k'a fɔ a man ɲi n'i sera a ma i bɛ den min sɔrɔ halala don foyi t'i den na o ye yɛrɛ nidungɔ fɔlɔw de ye. A ye sabali mɔgɔ tɛ bolo a ye sabali a ye sabali sa. An ka taa. Ya ayyuha inna anw mata azwajaka anw y'i furumusow daga i ye furumuso min a tɛ da o jurahunna i ye minnu ka furufɛn di ba ba sɔrɔ dɛ a bɛ ka ɲini a b'an ka ɲini ala dɔn ba sɔrɔ i bɛ ka ɲini a tigi bɛ da la wa ba sɔrɔ i ɲinibaga jɔlen filɛ wala an ka taa o ma an ye fɛn daga i ye i kini bolo ye jɔnmuso min mara min ma kabini jɔnmusow la ala ye min lasegin alayka ka d'i ma ganima la komi safiyatu ni juweriya safiya ni juweriya o ye yahudiyadenw de ye u ye kɛlɛ de kɛ k'u ka dugu minɛ olu kun bɛ ɲɛnamaminɛw la dɔw nana ko kira ka muso d'a ma kira ko k'a ka taa muso kelen minɛ a taara juweriya minɛ juweriya minɛnen a tigi kɔ don ka taa dɔ bolibagatɔ nana ala kira ma ko kira ko i ye min kɛ i b'a dɔn wa ko o ye mun ye ko ka sababu ye k'i ka muso d'a ma ko i m'a fɔ k'a ka taa muso dɔ minɛ a ko a ye muso minɛ o ye juweriya de ye juweriya ye kerecɛn yahudiyaw kuntigiba denmuso de ye muso in man kan ni maa si ye e yɛrɛ fɔ. Muso in ko duman tɛ dɛ la hawla n'i ye min ka ɲɛkɔrɔntɔn ta mori la moriden n'a ye kɔlɔsi ta i kama la i b'a dɔn ko muso ko tɛ ba tɛ ko i b'a dɔn ko ɲɛkɔrɔntɔn tɛ ko nɔgɔnin tɛ tuma min ni nin fɔra ala kɛra ni vitesse a ye ci bila ko ka cɛ wele joona cɛ welela a ko i ye muso minɛ a ko nana ye a nana n'o ye a k'o bila ko taa dawɛrɛ minɛ. K'a bila ko taa dɔwɛrɛ minɛ o taara dɔwɛrɛ minɛ a taara min minɛ sa n'a taara kira yɛrɛ ko k'u ka joyiri ko ka na n'a ye a y'i ko k'i jɛ a bɛna don ala kira fɛ yen a ni ala kira dalen bɛ a ko kira ma a ko kira y'i to de k'a ɲɛ ye bagayani b'a ɲɛ kan a ko nin ye mun bagama ɲɔ ye i ɲɛ kan bagayani dɔ b'a ɲɛ kan ko nin ye mun bagama ɲɔ ye ne kan a ko ni cɛ dalen u ye n di cɛ min ma an kɔɲɔmuso ma an dalen bɛ tuma min sufɛ ne sugora k'a ye kalo bɔra sanfɛ ka jigin ka na da ne disi la kalo bɔra sanfɛ ka na jigin ka na da n disi la n kurume n y'a fɔ n cɛ ye n ko n sigira surɔ kalo bɔra sanfɛ ka na da n disi la a ko a girinna ka se ka da n tulo kɔrɔ o de ye n fiɲɛ bila ɲɛ in na aa ko tuma arabuw ka masakɛ de nege b'i la wa a bɛ sogo kɔrɔ dɔn a y'a dɔn a bɛna furu ala kira ma muso in nin fɔ ala kira ye o yɔrɔ bɛɛ a nɔɔni tun bɛ muso in ɲɛ kan ala kira ye fɛn dɔ bolo la dɔrɔn k'i bolo salo ko muso ka t'i yɛrɛ lajɛ dungare la a taara a yɛrɛ lajɛ a tɛ yen n'a ko fan jabara min tun b'a ɲɛ kan kɛnɛyara. I bɛ mɔgɔw ka su ɲɛnamaya min yɛrɛ yɛrɛ ka kɔɲɔmuso ye, mun b'a to i tɛ nin kɛ o la? A man kan, a man kan, parce que a ye sogo min a bɛ laban o de la o. O de y'a to ni nin ti nana fɔ ala kɛrɛ ye o. O de y'a to ni nana fɔ ala kɛrɛ k'i karisa bi a man kan. O fɔra dɔrɔn kira yɛrɛ y'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ. Allahu akbar an ka taa. I bɛna kɛ denmuso anw masa y'o daga i ye. O banati ammatika i tɛnɛmuso denmuso ala an y'o daga i ye. I bɛnkɛ denmuso an y'o daga i ye. Alatika i banicinin ni bakɔrɔbaw denmuso an y'o furulen daga i ye. Alati banicinin ni bakɔrɔba denmuso minnu mun y'u faso bila maa ka i nɔfɛ an ye muso daga i ye min ye mumuni muso ye. Ni mumuni muso in nana a yɛrɛ kun di nabi jumɛn ma ni nabi jumɛn y'a laɲini k'a bɛ mumuni muso in furu an y'o kɛrɛkɛrɛ k'o daga laka i kelen pe dɔrɔn de ye dɛ min don ni mumini na mumuni tɔw ɲin tɛ nin na. Hawla wala quwwata. Suratul Ahzab. I b'a la kɛra dɔɔni nin bɛɛ dɔɔni a bɛna s'a ma o. Mumuni tɔ ɲin tɛ nin na. A ko cogo di kada alimuna ma walayi anw masa ye fɛn dɔn faradina an ye fɛn min wajibiya muminun kan o musow furuli la i tɛ muso furu fo fa ka kɛ muso la i tɛ muso furu fo i ka furufɛn bɔ i tɛ muso furu bolo fo seere ka kɛ fo silamɛw ka seereya la o ye muminun ta ye u bɛ wari de bɔ fa de b'a la fɛnɛ a bɛ d'i ma furu bɛ siri. Allahu akbar wama ani fɛn min ni aw ni minnu kinibolo ye jɔnmuso minnu mara an ye nin bɛɛ f'i ye sa ka nin bɛɛ daga mun kosɔn koron kana kɛ e Muhamadu kan Alahu taala kɛra ka fɔ masa ye fɛn minnu bɛ ni maa tɛ k'i yɛrɛ tanga o la n b'o yafa i ye hinɛ masa don tuma min n'a ye kɔnɔ fɛrɛ ye maa tɛ k'i yɛrɛ tanga min na. Jurumu dɔw b'a adamaden sɔrɔ i tɛ se k'i yɛrɛ tanga o la fiyewu a ko n'o fɛn bɛ ye sɔrɔ n y'o yafa n y'o yafa i ye cogo min n y'o yafa mumuni bɛɛ fana ye mumuni bɛɛ jurumu dɔw bɛ yen i tɛ se k'i yɛrɛ tanga a ma fiyewu a b'i sɔrɔ jagoya n'o kɛra dɔrɔn Ala b'o yafa. Allahu akbar turji man an y'a daga i ye maa i ma kɔnɔ ni maa min y'i ja kabini musow la i bɛ maa ma kɔnɔ. Maa ma kɔnɔ ne ye jumɛn ye? Cɛ e ka su ye bi ye b'i bila ne tɛ si fɛ karisa de bɛna si fɛ yan bi n'i y'o daga i kelen ye i bɛ maa kafo ka di ma ni maa min y'i ja maa min n'i y'a ɲini k'o ka na si fɛ yen kabini maaw la n'i kun ye si siri yɔrɔ janya min na minnu tɛ ale y'i ka i ma o la n'a y'i ja fɔ nin ka su tɛ n nana ko i ka su ye bi ye dɛ nka sa karisa de bɛna si n fɛ yan bi i ka su ye bi ye nka sa karisa de bɛna si n fɛ yan bi an y'o daga i ye kan kana da kuranɛ kan a taa yɔrɔ i y'a faamuya i y'a faamuya ala kɛra kelen pe o de kalen b'ale de ye ayiwa an ka taa n filɛ ka nin min f'i ye nin de ka surun i musow ka se ka ɲɛnajɛ ni kunbɛɲɔgɔnya ye ni kunbɛɲɔgɔnya ye muso kɔnɔntɔn b'i fɛ ɛɛ su kelen kelen an k'a k'o ye n'i bɔra nin fɛ su jeli b'i n'o fɛ yen taali cɛ seegin su seegin n'a ma ɲɔgɔn ye ɲɛnafin tɛna o kɔnɔ ɲɛnafin bɛ muso minɛ e yɛrɛ ɲɛnafin b'e la nka sa silamɛ tɔw n y'a bali ti taa nka sa e Muhamadu n y'o wuli ka bɔ i kan i bɛna min fɛ yen dɔw bɛ nisɔndiya an taqarra a'yunuhunna muso ninnu ka se ka ɲɛnajɛ di ɛɛ Abulaye ɛɛ e ka taa bɛn ne ye dɔ ta su fanu nana ko sini ko Abulaye ma si fɛ yen sɔrɔ an b'a fɔ a wele ka na n'a nana ni sariya jɔra an b'a fɔ i sigi tile la ɔhɔ an b'a lasigi tile la ɔ n'a ye lɛri kelen lɛri fila k'o la ɔ ka fini tigɛ ka taa i n'a dɔn k'i ye min kɛ ko kojugu ye. mɔgɔw ɲɛna. Minnu b'o kɛ o ye sariya baara de kɛ, o ye Ala ka diinɛ dɛmɛ. Allahu akbar. Wala yahzanna an ye nin kɛ musow kana fujunu. An y'a kɛ musow ka jɛ bima ni fɛn ye. I mana fɛn o fɛn di min ma don o ka jɛ n'o ye o bɛɛ lajɛlen. Don o don sɔgɔma lansara fɛ n'Ala kɛra lansara seli. A bɛ bɔ a bɛna fɔ Ayisa ka so, a bɛna Hafsa fɛ, a bɛ Jibiri fɛ, a bɛna Sawuda fɛ yen, a bɛna Umu Habiba fɛ yen, a bɛ munumunu a bɛɛ da a bɛɛ ka so, a bɛ taa bɛɛ fo lansara kelen na don o don. Jurumu t'ale kan. E t'o kɛ dɛ, n'i y'a kɛ dɔrɔn n'i ka fini n'a sɔrɔ e cira i ka fini de bɛ yen, i bɛ n'i jɔ da de la ko denmisɛn bila ka duloki da ka di yan. I tɛ don ka taa ta kɛ. Ka sɔrɔ k'a ta ka na d'i ma kɔni. E ma k'i bɛ Ala fɛ de. I ka so kɔnɔ kɛ. Ala ma nin de tɛ dancɛw sigilen ye. Nin de tɛ dancɛ yɛrɛ ye la. Ala ka dancɛ. O ma ɲɛ ta adda hududallah. Sisan ne y'a sɔrɔ muso min yɛrɛ bɛna si e ka so kɔnɔ. Min ka don bɛ yen o bɛna si e bara. Mais mun ka jɛ e bɛ se ka munumunu u ka so E bɛ se ka taa i jɔ ka bɛɛ tugu u ka da la. I tɛ dugu kan dɛ. Ayi. I b'i jɔ da la ka foli kɛ. I bɛ min siri fɛ yen, i bɛ t'i bɛsɛ jan o de ka dilan kan. I b'a fɔ muso ma ko bɔn, i b'a fɔ i muso ma, ne ka wari bɛ karisa fɛ yen, a bɛ yɔrɔ la, n t'a fɛ maa k'a yɔrɔ dɔn. N b'a ɲini fɛ i ka jɛ n ma. A ye sariya lamɛn, nin de ye sariya ye. N b'a ɲini fɛ i ka jɛ n ma, n bɛ taa n ka wari ta. A b'a fɔ ko taa, n'i taara o la i bɛ don ka wari ta. Bon maa min mana fɛnɛ bɛ taa sa, a bila kɛ ɲɔgɔn na ka tila ka bɔ ten gansan, n'o ma sara mun di? Parce que i b'a dɔn dɔrɔn sariya bɛ ko dɔ jigin kɔnɔ. A b'a fɛ k'i ni Ala bila ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ la. Allahu akbar. Wallahu Allahu ta'ala. Ala bɛ fɛn kalama. I bolo bi ko fɛn min b'aw dusukun na musow ka koɲɛ la, Ala b'a dɔn. Ala ta'ala kɛra dɔnni masa ye n'a ka danfɛnw ye. Alima a muɲunen bɛ a t'u yan ka taa fɔlɔ fɔ n'i banna ka tuubi. N'i y'a tanama ko kɛ a t'i yan ka taa a b'i to yen fɔlɔ, n'i tuubira a bɛ yafa i ma, n'i ma tuubi a bɛ sɔrɔ ka fɛn bɔ i la. O de kosɔn Ala kira ko ko ni maa min minɛ Ala bolo ka don jahanama kɔnɔ f'a k'i n'a ka kan. Ni maa min minɛ Ala bolo ka don jahanama kɔnɔ f'a n'o ka kan. Kɛnɛ farilenba in b'i bolo selifana, a b'i bolo lansara, a b'i bolo fitiri, a b'i bolo safo, a b'i bolo fajiri, dugu tila ta a b'i bolo. I bɛ se ka yafa ɲini Ala fɛ wagati min kɔnɔ, o bɛɛ tɛmɛna k'i dalen to. Hɛrɛ dɔnbali yɛrɛ maa ta tiɲɛnen, ne kɔni ta tiɲɛnen, i b'o fɔ i da la, Ala yɛrɛ b'a fɔ k'Ala m'i ta tiɲɛna. I ye fɛn fɔ n ye wa? Allahu akbar. Tuma min n'a ye muso kɔnɔntɔn in wele k'u sigi, n'u ko k'u bɛ Ala ni kira fɛ, o tɛ diɲɛ fɛ. O kɛlen, Ala ko sa baasi tɛ, komi a kɛra ne ni n ka kira fɛ, a tɛ diɲɛ fɛ, n fana bɛ sɛnɛya k'aw ye. N bɛna aw défense n kelen bɛ k'a daga ye. N'a ye muso 1000 furu, a dagalenba ye. Musa fana e tɔ kɛ aw kɔnɔntɔn ma bi. Tanbɔn kɛra k'o sigi. Lahilu nisa, musow tɛ daga. Ee ninnu kɔnɔntɔn tɛmɛnen kɔ. A ye min b'a dun, kuma banna, a ye kuma jɔ o kan. A ye tapo sigi, a ka tapo de ye maboniyu ala babi min b'a dun, a banna. Nin tɛmɛnen kɔ a tɛ i ka dɔ wɛrɛ kɛ bilen. Wala a tɛ daga i ye. An tabadala i ka mafɛlɛnin kɛ ni kɔnɔntɔn ye ka dɔ bila. Kabini furumuso wɛrɛ la ka dɔ bila, don dɔ tɛ kɛ kɔnɔntɔn min b'i fɛ yen n'o de bɛ sa sa. Fɛn tɛ far'o kan, dɔ tɛ bila ka dɔ ta. Nin yɔrɔ y'ale kelen pe. Minnu sɔnna Ala ka kiri bɛ o fɛn bɛ kun wa. Minnu sɔnna Ala ka kiri bɛ ma, dɔ k'a fɔ k'a dɔ bɛ n kun. A tɛ baasi kun, a bɛ Ala kira kelen pe dɔrɔn de kun. O de to Ala jɔra ye. O bɛ wajibi kɛ i ye muso fɔlɔ ko a ye ɲininkali de ko muso fila b'e bolo ko ɲɛgɛn bɛ dɔ ka so kɔnɔ ko ɲɛgɛn tɛ dɔ ta kɔnɔ ko ne ko tuma de k'i bɛ taa ko sariya b'a wajibi kɛ ka jɛgɛ danni fɛ yen. A pilasi bɛ boli de. A pilasi tɛ koli o, a b'a bila i da la. N'o tɛ i b'i ka kɛsu dun bila yɔrɔ min, muso ka so dogo la, i b'o kɛ jɛgɛ ye. Nka n'i t'a fɛ sa, i b'a fɔ ko pilasi tɛ yan. Jurumu t'o la, an ka taa. Hali ni muso ninnu ka cɛ ye kabakoya, illa ma fa mana kɛ fɛn min. I k'i bolo ye jɔ minnu mara fɔ n'a kɛra ye dɔn ye jɔ Mariyatul Qibtiyya. Mariyata nana nin kɔfɛ de. Mɔgɔw kasi de y'o ci Ala kira ba sallallahu alaihi wa sallam. Mariya al-Qibtiyya. I y'a faamuya? O nana di Ala kira ma. Ani Sirin. Mariyata a yɛrɛ y'o ta, a ye Sirin di dɔ ma. I y'a faamuya? Mariyata o de ye a den Ibrahima wolo. O de ye Ibrahima wolo. Awɔ. Muso kɔnɔntɔn min bɛɛ fila ko a si ma den wolo ye. Kɔnɔntɔn min tɔgɔ fɔlen filɛ. Ka bɔ Ayisata ka n'a bila Sawudatu la. A si ma den wolo ye. Hali an ma yɛrɛ de ye den wolo, o ye Makan ta ye. O fatura Makan. Ninnu de b'a fɔ Madina. Kuran aya jiginna ka ninnu de ɲininka. O kɔnɔntɔn si ma den wolo. Mariyatu nana d'a ma taara ye, a y'o ta min kɛ. Su kun t'a ni tɔw cɛ dɛ. Su kun t'a ni tɔw cɛ. Bɛɛ b'o cogo de la, so kelen dilen t'a ma. A bɛ si gabugu kɔnɔ walima a ka si matigɛmuso dɔ fɛ yen. Bon, n k'o jɔnmusow de ye masakɛw wolo. O jɔnmusow. Mun don jɔnmuso den. Kelen ye jɔnmuso den ye, kelen ye hɔrɔn den ye. Jɔnmuso de bɛ baara kɛ ka caya. Allahu akbar. Allahu ta'ala kɛra tangani masa ye ala kulli shay diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. Ya aw mɔgɔw, maa minnu limaniyara, la tadkhulu aw kana don buyutan nabi la ɲuman ka so kɔnɔ. F'u ka jɛ lakum aw ma donni na, n'u y'aw wele ka taa dumuni ma ye don, a ye makɔnɔnibaga tana ye i n'a dumuni mɔni na. I tɛ namiya ko ka t'i sigi fo dumuni ka daga ka sigi ɲɛna k'a tobi ɲɛna a ka mɔ ka sɔrɔ ka bɔ ka na o ma f'i ye o tɛ kɛ Alakira fɛ yen. Nka sa ma min n'u y'aw wele a ye don ma min n'a ye dumuni kɛ fantasiru a ka wuli ka bɔ cɛ ka so a ye ɲɛnafin tana ye lihadisi ni baro ye ka sigi cɛ ka so kɔnɔ dumuni kɔfɛ. O kɛra yuzi nabi a bɛ na ɲuman tɔɔrɔ a bɛ sameya minkum aw labɔli ma a ka so ala dun la yastahi ala tɛ sameya ye fɔli ma maa si ye. Ɲɔgɔn bɛ sameya k'a nana an fɛ n'i y'a bila a b'a fɔ ko n y'a gɛn ka bɔ n ka so. Ɲɔgɔn bɛ sameya nka ne ale tɛ sameya maa si ma a ye wuli ka bɔ cɛ ka so. Ɔ ni kɛra dɔgɔtɔrɔ ye kelen t'o fɔ sa yan nɔ a fɔ ko ni min ta kɛ kira ye o kɛra ni o ɲɔgɔn kɛra ne yɛrɛ mɔkɛ ye o ɲɔgɔn kɛra ne mɔkɛ ye mɛ jinɛw walima mɛlɛkɛw ye mɔgɔw gɛn ka bɔ a ka so a fɔ an y'an ka mɛn. K'an ka taa wa idha tumana min sa'altumuhunna n'a bɛ kira musow deli minan na n'a bɛ n'u ɲininka minan na fas'aluhunna a b'u ɲininka min wara'i hijabin hijabu kɔfɛ u ɲininka hijabu kɔfɛ o de saniyalen bɛ likulubikum aw dusukun ɲɛ ani muso ninnu dusukun ɲɛ a man kan lakum aw silamɛw ye an tu'zu rasulallah a k'Ala ka kira tɔɔrɔ. Hali k'a muso filɛ dɔrɔn n'a ye u b'a tɔɔrɔ ya u bɛ Ala tɔɔrɔ tɔɔrɔ min kɔrɔ don i to ka dɔ fana kɔni k'a nɛni kɔni o kɔni tɛ o tɛ tɔɔrɔ ye dɛ o y'a gosi de. Fo ka taa diɲɛ wuli ni ɲɛ bɔra Ala ka dɔ fɔ Ala kan ni ɲɛ bɔra fɛ dɔrɔn i ka taa siɲɛ papiye dilanlen ye ka d'i ma Ala bɛ min fɔ an b'o lamɛn dɛ Ala ko cogo di. Wala a tɛ daga aw ye azuwajahu a ka kira musow furu kira salen kɔ abadan fiye fiyewu. N filɛ ka min fɔ aw ye nin ye a ka o baaraw kana o kɛra aziman jurumuba ye Alahu taala yɔrɔ. N'aw ye fɛn min bange aw kɔnɔ k'a b'o kɛ walima n'a ye fɛn dogo aw kɔrɔ kira musow furuli ko kibaruya la i k'a dɔn Alahu taala kana ala kɛra dɔnni masa ye bi kulli shay'in ni diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Kira musow kan u n'u faw ka ɲɔgɔn ye u n'u ka baro kɛ u n'u denkɛw ka ɲɔgɔn ye u ka baro kɛ u n'u balimaw ka ɲɔgɔn ye u n'olu ka baro kɛ u n'u balimakɛw denmuso denkɛw ka ɲɔgɔn ye u n'olu ka baro kɛ u n'u balimamusow denkɛw ka ɲɔgɔn ye u n'olu ka baro kɛ walima muminimusow n'olu ka baro kɛ jurumusow kan jurumusow kan fɛn na u kinibolo ye jɔn minnu mara wattaqina Allah ya kira ka muso a ye siran Ala ɲɛ k'a dɔn Alahu taala ala kɛra yeli masa ye ala kulli shay'in ɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ala b'a bɛɛ kalama. Nin kafiri caman dara nin ma taa mɔgɔ si nin tɛ sura si kɔnɔ ni suratul azabi kelen tɛ. Wuli ka bɔ cɛ ka so a ma fɔ maa ma yɔrɔ si ko suratul azabi. Ayiwa a fɔ cogo di i k'a dɔn Alahu taala i bɛ inna dɔn fɔlɔ arabukan na wa. Inna o b'a fɔ ale ma ko harafu nasabin wa ta'kidin. N'i ye inna fɔ tɔgɔ min bɛ fɔ ka d'a kan i b'o siri yɛlɛ a ko inna laha a siri kɔni b'a san i b'o dayɛlɛ o y'o ye. Inna yɛrɛ k'a gɛlɛya i ma i k'a dɔn ala ka kuma f'i ye k'a gɛlɛya ka kuma gɛlɛya i ma i k'a dɔn i ka da la i kana siga a la fiyewu. Alahu taala a n'a ka malika bɛɛ lajɛlen olu bɛ salatu kɛ ala nabi n'o ma ya aw mɔgɔw maa minnu limaniyara sallu aw ka salatu kɛ n'o ma aw ka kisi ɲini k'a ye taslima kisi na salatu jumɛn fɔra an ye sariyatigiw ye min sɔrɔ k'a fɔ Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim ala ka nɛɛma kɛ Muhammad kisi kɛ bon nin de fɔra sa ala ye wele de k'u ka salatu kɛ salatu jumɛn ni min bɛnn'i ma bon Seydina Ali ko sa i b'ale ta lamɛn a ye min fɔ i b'o mɛn ni o fɔra kira yɛrɛ sen kan o ma fɔ a taalen kɔ a fɔra a ɲɛna ala kira ma fɔ ko ka nin bila ko nin man kan ka fɔ n ma a donna alijinɛ kɔnɔ hurulayinuw y'a kunbɛn ni tɔgɔ 201 ye a m'a fɔ ko nin ka ca ne ma a m'a fɔ u ye k'o ka ca ne ma a ye jumɛn fɔ Seydina Ali ko cogo di ala ko k'a ye salatu kɛ kira ma n'i ye salatu kelen sɔrɔ i si kɔnɔ alimami Maliki ko o b'i ka diɲɛlatigɛ n'i ka lahara ɲa n'i sara ka sɔrɔ a juguya t'i la dɛ siɲɛ kelen pe i si bɛɛ kɔnɔ a banna ala ye min fɔ i bɔra o kɔnɔ o turu nin fɔra dɔw ko salatuw fɔra Ibrahimiya bɛ yen Ibrahimiya cogo ka ca kosɛbɛ a cogo ka ca don dɔ la n'ala sɔnna a ma jumadon an bɛ fɔlɔ k'ale fɔ aw ye parce que jumadon kalan t'an bolo kuranɛ la an bɛna fɛn minnu bɛ yen an b'o de ɲɛfɔ aw ye an tɛmɛna fɛn caman kan lahazabi kɔnɔ an b'o ɲɛfɔ aw ye ma o ye salatu Ibrahimi ye ala kɛra y'a fɔ cogo min ko dɔ y'i ta fɔ k'a y'a fɔ tan dɔw k'a y'a fɔ tan dɔw k'a y'a fɔ tan bɛn ma kɛ kelen kan i y'a faamuya o tuma min bɛ yen sa Seydina Ali ye min fɔ Allahumma dahiya al-madhuwati wa bari al-masmukati wa jabbar al-qulubi ala fitratiha shaqiha wa sa'idiha اجعل شرائف صلواتك والنوامي بركاتك ورأفة تهننك على سيدنا محمد عبدك ورسولك الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والمعلن الحق بالحق والدامر لجيشات الأباطل كما همل فاطلع بأمرك بطاعتك مستوفزا في مرضاتك واعيا لوحيك حافظا لأهدك ماضيا على نفاذ أمرك حتى أورى قبسا لقابسي آلاء الله تنزل بأهله أسبابه به هديت القلوب بعد خوضات الفتن والإثم وأبهج موضحات الأعلام ونائرات الأحكام ومنيرات الإسلام فهو أمينك المأمون وخازن علمك المخزون وشهيدك يوم الدين وبعيثك نعمة ورسولك بالحق رحمة صلى الله عليه وسلم. سيدنا علي النفا أقرأ إجماع نيكو كبير صلاة الفاتحة سيدنا علي تامه إيكا توفو مفلو نجا على فيه ولا نجا على فيه nka n tɛ ala kira fɛ i bɛ se k'o fɔ n tɛ ala kira fɛ n t'a a mɔden fɛ n tɛ ala kira fɛ n t'a mɔden fɛ o de y'a to ni salatul fatiha lagosi nana n tɛ Seydina Ali ye min fɔ ala kira ɲɛna a m'a fɔ ko nin bɔ a la a ko ya ma dahiyal madhuwati fɛn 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 n'u fɛn fɛn baga والأرض بعد ذلك دحاها والدحاها تتلقى فين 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 با وي الله يقولوا ده فين فين الدنيا فين فين الله وبارئ المسموكات فين كرة لون دابغا والسماء رفعها سمكها فسواها سمك دي من كرة لمسات بلي ودي بلي بلي ما تم دابا ويسانغولوي أياك مسموكات أيا شايا أي دوغلو شايا دوغلو تكليني أي سانغولو شايا سانغولو تكليني ودا تنا بباري المسموكات أكلني بناك وبوه وجبار القلوب تكون كربلي بقى على فطرتها تكون ظالم بالتشو من جنب مثلا سرق وكربا شبيها تكون بنغو وكربلي بقى على وسعيدها أنا تكون كنا كربلي بقى نكمل دما نعني فزا اجعل شرائف صلواتك يكسروا لكرة لي يكوك يكسروا selu salatu bɛɛ min b'a bɛɛ ɲɛ i k'o kɛ wa nawamiya barakatika i ka barikaw min jilen bɛ n'a bɛɛ ye i k'o kɛ wara afata tahannunika e ala ka hinɛ o hinɛ gɛlɛma i k'o kɛ ala sayyidina an kuntigi ka muhammadin min tɔgɔ ye muhammadu abdika i ka jɔnkɛ don wa rasulika i ka ciden don alifati ale de nana dayɛlɛli kɛ lima ughliqa fɛn min kun dasɔgɔra ale de nana o dayɛlɛ o ye jumɛn ye dusukun kun dasɔgɔlen don dusukun tɛ limaniya o ka a ko inna ja'alna la dusukun kun dasɔgɔlen don wal khatimi ما من ندفلك لما فني سبق من كنا كلا يكون كنا على كلا النادس والمؤلن الحق من ذكر جيبني بالحق يا بني كجيبني كجيبني بارا ويناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق والدامغي ما من ناب تمونية لجيشات الأباطل إنجلونga كلبلو محمد بن نaka ko do tmechere kama humila komu ya don da ku chugo komu ya don da ku chugo mi fatala a girna ka wuli ke jobi amurika ni ka koyi bi ba tika ni bato ye mustawfizan a girinna ka garabaso ka wuli k'i jɔ n'a ye fi mardatika a bɛ k'i i ka jɛ de fɛnɛ kɔnɔ wahiyan a kɛra tanganibaga ye li wahayika i ka wahayi a y'a tanga hafizan a kɛra tanganibaga ye li ahadika e ala ka layidu la madiyan a kɛra tɛmɛbaga ye ala nafadi amrika i y'a bila k'a ka baara min kɛ a tɛmɛna ka t'o baara kɛ o de ye madiyan ala nafadi amrika a y'o fɔ tuma min a ko ata awra qabasan f'a taara tamoɲɔn tugu li qabisin tamoɲɔn ɲinibaga bolo ye tamoɲɔn ɲinibaga ye n'i b'a fɛ n'i b'a fɛ ka fara cɛbaw kan salatu tɛ i ka ala kɛlɛ wala n'i sɔrɔ yen fɛ fara cɛbaw kan i bɛ min sɔrɔ o de ye tasuma mankan dilen ye ma mɔgɔw b'a fɔ n'i ka so dɔ ka installation kɛ n'a ma branché courant na yeelen bɛ na b'a fɔ yeelen ka na branché danfɛn bɛɛ ka branché ye jɛni ye ala kɛra Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ale de ye yeelenbagaw ye a ma dan o ma ko ala ulahi ala ka nɛɛmabaden in bɛɛ nɛɛmabaden in bɛɛ tasidu nɛɛma in bɛ se bi ahali ka taa tigiw ma asibaba wa tigi ala a sababu ye ala kira ye nɛɛma min bɛ se adamadenw ma a sababu ye ala kira ye bihi ni ala kira ye o diyadil kulubu dusukun kana na dusukun bɛ kana tuma min bada khawdati fitani a y'a sɔrɔ fitinɛ ye cogobali kɛ ka ban wali isimi jurumu ye cogobali kɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ de sa dusukun.